Azubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi isr li sadri wa yassir li amri wa kul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi ya jal jalali wal kiramu. Alhamdulillahi ya Razaki ya Allah. Ensemble, sauvons le Mali. Ensemble, sauvons le Mali. ESM. En anglais, ISM. Anga do daklen fe, kabo daklen fe, anga jamana barka bagne, no Mali, anga jamana barkale, anga sauver, anga bo, jugu kana se ana, anga président, anga toako, kadaka, masami alaye, ale nana, ningana, an kun datuna tchunundo an kono, awo, ou kun kelme ka an datuna tchuan kono, anana, ka an datuna, ka tchune, ka bo an kono, ne balana mabrao, sontani touranyagana. Aba donc a fo ko anyandado bazumna mais bamanan ko mogo tono kati ijugu fa bamanana uko ko aramaden tono kate a jugu fa okoro ko aniye jedi aramaden ijuguma ijugu be kila ka senga na tuni ko ika isomogo tomu ntora je kono kikolu fere da ama wala sa abulu fere da tuna ko chu akono Bazoum takera koni sa sera siema abedo murujago la Maliens ne nyabala bebe ka analyse ke ni kwinka ako kelme ka moko chama degun parce que moko tseka famia kumina asimi meseka Bazoum bisimila to mi la vraiment ni nana laje en termes de révolution ni ala je révolutionnaire ala abe moko ni fin toro abi datuna tu kono kosobe mais ne be faka mu fo Maliens ni faka donner ko asimi ne ko folo ko Bazoum il n'est pas de Niger ay ama kuma imede non ni analyse mi ni même on fin e akini nga sare ni ti miri mun kera kunu ndoro iseka ni break news ay iseka tani me faka mun fo Malien nyana me faka mun fo panafricain nyana aw bebe asimi fait c'est bien mais akana nyina asimi masugumi asimi ne ye maiga chi kataka onina dia président be sigle nyana dia président be kelen ki sigi ki warade sigi tumamina asimi ko maiga ni dia président dafara nu dafale no tumamina ibe kumala ni bebe ke e maiga la met tumamina ne asimi mba nyanyi fe ika fo dia be nyana ko Bazoum ko il n'est pas un Nigérien o makewa donc asimi goita kelemio au fort maiga nyana kaka fo dia nyana ko Bazoum te bon Niger aka donc a fort ko asimi kelen o be fangala o de tien o de tien donc aka donc a fort ko Bazoum sola mais amase mais ne fo Mali benyana ibado aramadin ni ibi bangai baga do nyini mo mi be muso do nyini kamale ngoro mi be muso do nyini mo mi ni gere mo gorbaw la mo mi ni mo gorbaw nu ila mo kanya ye famia mo mi na mona ila moto la ni yo ye dron ite floma me faka mun fo c'est ni Assimi Goïta la de très profond il va donc à fort qu'il a été bien éduqué donc ne date mi sigle fleneta ne tourna Assimi comme mun là c'est d'après avoir analysé la personne ngelenga ye ka jatemene ngoni mo nyanamai ne dante mo nyanama din ne bora dumi kono ni ye lay alay segu date mo din ni e alay segu date mo din ni e a jeli 100% no tala ibe maloya ika kewale bela je kono an bora dumi kono donc ne Assimi Goïta la je ne ngoni mo ye ne dante be se kan jigida alaka kan jigida kan nga corona yi ngelenga nga recherche kaka nana ye ka fo ko wolofu ku kada ye ka teme shin kenaka o kele ne ngo bongo ne dronni wala ne ba wule ngo simbo dakantigi dante kelen dronni wa Assimi Goïta be Mali jo inshallah ne bala Malien akana joro fuila mais ne bala mu fo Assimi nyana bamanan ko mande ko ni ya me abonaka asigiraka Assimi Goïta ni ala ye daraja sugudo di arama dima ite be bismillah Assimi Goïta ne baro nyana fin bila parce qu'il était voyager kosbe ika activité dans aéroport ika bureau on ibe mo bismillah palais kono mais Assimi Goïta son excellence amba nyini fait alakama mo bismillah bagn au dabla Assimi vous êtes un président vous avez l'habitude de rencontrer les gens que vous avez trop vous avez des gens en dessous de vous
qui pouvaient les rencontrer et négocier avec eux au même niveau comme vous. Mais ebi yɛrɛ to yen tuma bɛɛ son excellence e bɛ mɔgɔ dɔw to ka don i kan hali y'a kɛ tubabu ka ministre dɔw la vous n'êtes pas à l'ère légale. Ici aux États-Unis, Joe Biden ne rencontre pas quelqu'un à cette catégorie. En France, c'est la même chose. Donc il faut qu'il y ait un fort qui était Mali Dronga président. Vous êtes le président de toute l'Afrique, toute l'Afrique. Donc vraiment, Bazoum ne me quitte pas. Parce qu'il est fleur Bazoum. C'est vous qui avez insulté Bazoum devant le monde. Tu as dit au monde que Bazoum n'est pas un Nigérien. Il n'est pas de Niger, c'est un Libyen. Donc moi je sais que tu sais que Bazoum c'est un terroriste. Bébodon. Parce que Bazoum c'est un terroriste. Bazoum Megamoune que c'est ça. La France a pris Bazoum par gorge. La fois derrière, Bazoum y a bois d'akono. Ne a fait ne dante ni analyse ke kada awmaya na awklibala ne ma fa awnyana ngo Bazoum ta nyo reke tuni parce que Bazoum ye ayerke tchedi ka essayer ka tifo francina. Ça c'était l'erreur que Bazoum a commis. Donc avec moi la erim na 600. Donc Francis Jassiglente quand ça vient de Bazoum, Francis Tadon avait fait que 600 parce que Bazoum ye kuma min bois à dakono ani kunye la Russie dit francima. La France n'allait jamais croire à quelqu'un que Bazoum allait leur parler ainsi devant Macron, devant l'opinion internationale. Donc Bazoum kelenga kuma Macron mani tola. Donc vraiment ça va pas du tout. Donc en même temps, n'a fa nyana digité français là, tagaroté français là. Sinon, ni une photo era la dje, ça fait honte. Quand ni une photo de la dje, abe mon fina maloya. Ni famia. Ni photo de la djeli, abe mon fi acclimat, abila maloya. Mounela. Et regarde la France. Di pala e djien dan, ambe joya la France boulot. Français Afrique mara, ka mara, faut qu'en segen. Au bella, au jamana kelen, au de flenier, Afrique, va et vient, va et vient, va et vient, va et vient. C'est-à-dire, à un moment donné, mon fille, acclimat, il y a rien. Vraiment, quand est-ce que trop ça sera trop? Quand est-ce que un homme qui a la conscience, qui va dire que vraiment, trop c'est trop, ça, on en a assez. Pourquoi c'est la France qui est toujours en Afrique pour embêter les dirigeants africains? Donc, il va donc à fort que et Francini en seka djetouni. Donc Bazoum, vous êtes un homme fini. Donc amemou yinanga président Fedron aka sabali. Iba donc Rasoulou sallallahu alayhi wa sallam. Iba donc ko uma dese Rasoulula. Moko djougou uma dese Rasoulula sallallahu alayhi wa sallam. Orila aramadi aklimat moko ne a fo onyana. Mun aramadi a yiri la chekele nika dala. Il faut croire la personne nous a yiri la yo moko soumi. Donc Assimi Goïta Bazoum te Mali fait bi, a te Mali fait chini. Kélé. Deuxièmement, Bazoum, il a été mis au palais comme président par la France. 3. La France veut déstabiliser le Mali à tout coup. Parce que le temps n'est plus à leur faveur. Avec Keroubla, maximum de partage. Donc, Mouné Kerabi, le chef d'état-major des armées françaises, reçu par le président Mohamed Bazoum. Donc, Franciska, état-major, état-major patron bas, Ore Bismillah, et Bazoum fait bi. Après d'avoir envoyé ses boudons dirigeants au Mali. Bazoum y a qu'un jamana de Nyamro, à qu'un surasi Nyamro, à Oulu Tigata en jamana kono, à ma main. Donc, à Bolin Oulu Tiri la 600, donc 600, et Francis Kelanko et Imagier, il va donc, ne a fort en yana, mo bololo 5 à 600, mo ate drom osila. Information on a tous les mêmes informations. Quand la France a vu que vraiment Bazoum commence à avoir l'audace d'amener ses soldats soi-disant au Mali pour essayer de dialoguer avec Assimi Goïta, vraiment Francis Datouna Tuna Kono. Très vite. Donc 600, Francis ira délégué au Blakana pour voir ce qui se passe. Donc ni a dané bi, ni a dané chini, ni a mis à bonakan, à sigrakan. Donc, le président de la République, chef de l'État, Bazoum, a reçu samedi 11 mars 2023 le chef d'état-major des armées françaises, le général d'armée Thierry Berghor, en mission au Niger dans le cadre de la coopération entre les deux pays. Donc, comme Francis Nanatouni,
ko cadre de relation bu ni ɲɔgɔn cɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka se ka jɛ ka kuma mais ne bɛ mun fɔ maliyɛn denw ɲɛna a y'aw sigi ka aw lafiya il faut pas vous inquiéter de quoi que ce soit il faut pas vous inquiéter Assimi Goïta sait que Bazoum c'est un terroriste Assimi b'a dɔn ko Bazoum est terroriste de bi Assimi b'a dɔn ko Bazoum est terroriste de sini donc le Mali ne va jamais collaborer avec le Niger tant qu'il y a la France au Niger et tant que Bazoum il est à la tête du Niger. Il ne faut pas oublier pour la dernière fois, c'est Assimi Goïta qui a appelé Bazoum il ne vient pas de Niger. Donc moi au fort, on est au clé au Seka Djetouni. Donc ce débat est clos. Donc il fallait que on analyse que on bon d'ici là. Ne a fort mo nyana. Mo Assimi Goïta, mo simbo de do, mo dakantigi de do. Mande ngaraw o klobene dantela. Ne ko mo Assimi Goïta, mo simbo do, mo dakantigi ko idayoro la. Mo be boy ko odima obeke djia kono. Bo isigi yoro la, mo be boy ko odima obeke djia kono. Mais bo idakankan ni mo ko beke idatuna be tu kono. Assimi Goïta ba a dakane bolo. Ne bala la mebagaw ambola ermina aw be ku nyebe kaw jimna nyaga jelia la o nyaga jelia yi masami alaye ale ka parti politique min ben na be boki wasono ye masami alaye o demunu kume parti politique kono ama o ma jawye o toro luko ko masami alaye kame kuma la ermina jamana in kono malien demseni be kan ga do daklen fe ka bo daklen fe donc o kelenga jate mena ka laje o ya ira ka fo ko vraiment ko kawjim ko jama nyamo te ko te se ka kawjim ke ou ka président tuguni ko te se donc kawjim ga kadri ko faso kanu ka abora kadri faso kanuna yo to kura wore dala ne yere aklita atola tuguni mais ko kawjim ko otuka président tuguni ko kawjim bor ou ka président la ate président bi ate président sini ko dugu kura jera au parti politique la awo dugu kura jera au parti politique dugu kura jera ou ko kute kawjim fait tuguni kute fait akake ou ka président donc ala yo oke simoye amani mo blala Assimi Goïta ko abed datuna tuna kono mo blala ko galon kan meseka kan mo blala ko galon kan ala ya abemalo me klaka téléphone jurumbla mo blala ko galon kan ala ya bemalo ya mamudiko ako kate Assimi Goïta ye ngache vraiment karamo ko coordonné mais mangoya asigra kan je peux citer jusqu'à demain mo ko kate chenye ala ye abe halaki die kono besikle yana ala ye bosigi siga be donc aramadi mo ko be dona be mais mo ni fichi ko be dona te mo ni be la kolosike ne boraka kuma mi fo sisa awye ni même mo ni fi acclimat ni me befa donc kawjim fene datuna tuna oh yeah a datuna tuna kono donc parti te kawjim bolo ame kuma la ermina donc ni kawjim be parti fait 600 il est obligé maintenant kata tugu mo reko mali konte aga parti kroin abe to ka mun fo o parti koni ulu ko kulu kawjim gen ulu te kawjim ga jela tuguni ulu ya sigi ulu tala mais ça o ma se alakalla ayni mina ka faru aga galon bonda abe ala furu ka bagada ikene ni de ga ma ko ko kele ti bela je to yala mali ti bela je ne de kele ga ko be no ka kele ga ye an konta ko ye ala ko ni amen nabi amen nasi ti be trala asmi ya ka fe bela je pa fe be ni abinale ale ka yamala de ma dana ambo ko ambo ko si on ta te petit ko an ta mali ko ni donc ala korate to ya abo ka tamri abasami yuti fa be to mi gas ko ko be mali be ne de groupe be no da ya donc barama ke ambala bi ambazi kuma be bi ba me na ambado ala ki bare ala ka nyere ko donc bay aba ko bla ki na bi ke ro aya mele aba ya ke jera la karane fefe banda bi ko ala te ala wele ala ka to ala ka sisi ala ka jiwa mama sira mi ala ka be so ni hele ya ka sallallahu alaihi wasallam
Ni ye telefɔni dugutigi de fɛnɛ awa an bɔra pɔrɔtikɔrɔ min na ne bɛ ka tɔgɔ fɔ bilen sali kɔnɔ silamɛ kalan na n'i y'a mɛn i bɛ politiki o y'a y'i ka dugutigi yɛrɛ bɛnnen don nin ye a yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na nin y'o dugutigi de mankan ye merci nin ye ka yɛlɛ ka fɔ vraiment dugutigiw tɛ sɔn kulonkɛ ma tuguni awa an bɛ a fɔ fɔlikɛlaw ye u ka kalan nin y'an daga ye a y'a kusa kun an ka taa a ye muso bila sa a y'a kusa kun muso bila. Bumalo go ka kusaku Bumalo go ka kusaku Malion anga je Masami alaye u ye kawjim datuguna twa akono ne balma na mabagaw ko ni muso dion ni u fere son kelena do baba daka kure ko woy komba Masami alaye Mali denimon ko kute kawjim fetuguni talko dugutigi ko kute parti kuta arikuni donc dugutigi la kaw ko ka fo kawjim nyana ka be sirami kaneta ko ama fo yala folo ko asimi ya ka ale ma ke asimi ne kawjim ke 4e vice-président Mali bekono a kelinga ke 4e vice-président Mali bekono aye kuma mugu damne ne dante insiglen to américain ka kangarda kawjimi ne ngu kawjim ngu sabali Mali bekumana asimi ya toy o bela ma dabla jaja a nyebe asimi goita yere di place la ja président de kadai yefam ja mogo tono ati jugufa donc c'est ça a datuna tuna kono au fene là vraiment quel beau geste technique anga boy anga jien nouvelle wore da awma kadaka anga bijemka a basigilendo inafo ngomirana o modi ne bala la mabagaw ambola ermina abado nga fo kube laïcité kelela donc malien ko ne a fo aw nyana ya ngone islamedi ne islamedini ne ko awma ngom mali 95% musulmans nya fo kuma ina mais ça o masala kala de parce que mes 10 sont en record ne mun fo ambalma islamawi ne ko ngona me fait ka laïcité keleke nga nyere ka nga dine mine ka nya folo na nga dine mine ka nya nan kera exemplaire anga dine la mo to be nyebo en fait aka no ala bolo 100 am seka pourcentage kelwere fara anga 95% ka ibe bo mun kalama ni alni mali ma ke 100% musulman isa mali be ke 99% musulman mais ngo au 5% abe soro to dme abe soro ni anyere ya anyere jugunya on mais ça donc ne kameni nema donc on ma kla anyere ka kelela folo on ma kla anyere ka kelela en slameo et ne be mali slamé belaje slamé ko far benela ne ba belaje ne demba ulaje ne musoba ulaje ne be kungo konar la Amérique donc tandro de benebulu moi je n'ai que le temps alhamdulillah donc moi je vous regarde ibe mali de laje ibe slamé ouye ou be ka nyugon kormatige ite masie ka kutuba kelenga ka ban kama do kormatige ala dunko slamé ayre la folo ko femi ka go ale alay ka teme dia fembe ka o korfolli ala ko Quran kono ko korofoli kela kani mo ni fin mo mo sogo du ka o kele donc ora ne ko awma mu anga nyere glan folo ni ansera anyere la nansera anyere la antan dado fuila parce que jamana bebe je ka ke kelenye ka do dakle fe ka bo dakle fe kadaka mo yani ka fukibe mo glan ibi yere glan folo donc je crois que ay ni famia ni ganga ke kangardaye mo aklima beye ika donga fo ko mo ko ni ko ba ni kuma ire tadatugun vraiment kana se mo vraiment ne bala la mabagaw ambola ermina angan dadu 600 et francila malien fadouna francila de la France a vraiment perdu sa tête. Les Français ont devenu zinzin. Ne bala la mabagaw, vous allez croire que there's a war in the Ukraine. Guerre ka Ukraine avec qui kono ko français ou bien que Ukraine pour aider les Ukrainiens mais c'est pas le cas hein. Avec qui kono koni français bien attaque quelle dégué ils seront dans un lieu dont quelle est cette dégué tout mina en vraie pratique abado serou badia ko français c'est qu'à samochier ko français le français n'est pas prêt pour mourir même pour sauver son propre pays ne balana mabagaw français de kumeka entraînement ke ou ka dugu konna la bi yefamia pour essayer de montrer à leur population que ils sont
à la hauteur, mais ça donne l'envie de vomir. Voilà un pays qui ne peut même pas donner de balles à l'Ukraine. Voilà un pays qui ne peut même pas fournir les Ukrainiens des soldats, mais il peut fournir le Niger des soldats. Mais l'Ukraine est plus proche à la France que le Niger. France L'Ukraine c'est un pays européen. L'Ukraine est en train de se battre pour la France. Donc, que les Français, s'ils veulent sauver un pays, s'ils veulent sauver quelque chose comme démocratie, ils doivent envoyer tous les militaires français qui sont au Niger, qui sont en Côte d'Ivoire, qui sont au Sénégal. La France doit envoyer tous les militaires qui sont en Afrique, en Ukraine, à cette heure-ci. France qui a solasi beti kata dugumina o duguto ko Ukraine mais masami alaye France to ko kere France ka surasu bemi France ka surasu buka kare konna la ko po ibo ku meka munge Mali mola agriba la quand la France entraînait le Mali faut que meto ka fin ama yirkuru faut donc France meka o po killing ou be ko ka kare konna la pour montrer comme si c'est des braves. La France n'est pas brave. Aïe Français l'a dit. Vraiment, ça donne l'envie de te tuer. C'est un peu impressionnant, surtout pour le petit. Donc il me dit, ouais, tous les militaires, qu'est-ce qu'ils font? Donc il nous pose des questions. Je me demande si c'est des vraies armes ou si c'est des factices ou tout ça, etc. Voilà, là déjà, je me questionne. Ça fait peur. Surtout que moi, je sortais de chez moi, ils sont tous arrivés, donc ça fait une drôle d'impression. Depuis hier, ces centaines de militaires du sud-ouest de la France et de l'étranger ont investi Cahors pour des exercices en plein cœur de la ville. On est là pour s'entraîner et pour aussi montrer aux forces alliées et même terrestres, même aux concitoyens qu'on est là pour servir. Il y a ceux qui se protègent du bruit et les autres comme Bruno qui vient de descendre de chez lui. Pas question de manquer l'événement. J'ai entendu d'abord des tirs, je suis venu voir comment se déroule un peu la guérilla urbaine. C'est impressionnant? Oui, notamment de loin quand vous entendez les armes et les hélicoptères. Près d'une école en plus. L'objectif, s'entraîner au plus près de la réalité en zone urbaine, malgré son lot de contraintes. Fais attention à ne pas tirer à moins de 5 mètres de nos citoyens. Il y a plein de choses qu'on ne peut pas faire, on ne s'appuie pas sur les voitures parce qu'on risquerait de les rayer, on ne combat pas de grands mouvements dans les tunnels. Comme c'est le cas ici au milieu des travailleurs, curieux aussi. Il ne faut pas être à côté parce que ça éclate les oreilles, mais sinon ça va. C'est sûr que dans Cahors, on ne s'attend pas à voir ça, mais c'est bien de le voir et c'est bien de discuter avec eux. Pas de quoi perturber cette commerçante qui se rend au travail comme tous les jours. À part peut-être. C'est vrai que c'est un petit peu de bazar, peut-être un petit peu moins de fréquentation, mais en même temps, ça permet de voir que on est protégé. Donc, vous voyez la France. Ça c'est du rigolant ça. Hein? Les Français de carré konotan ou beka pour la première fois depuis là il dans domina ne ma surasié avec comme ne sigle menga kurkonna la ne ka Amérique surasuye Amérique corps militaire ou ka teme en 600 ou beka foko pour ka stimulation que jamais de la vie ça traumatise tout le monde. Bon, qu'est-ce que la France peut faire? La France n'est pas à pratiquer. La France peut aller à Ukraine car les Ukrainiens ont besoin de eux. Ukraine moko de France la bi. Il faut que Amadelika dominant parce que ça va pas, c'est les Ukrainiens. Les Ukrainiens sont en train de mourir de left et right, gauche droite. C'est tout est bi de tout est bi. Ou beka ça, ou ça dani. Amekuma la hermina. Donc France kanga munke 600. Akaka moko nunu. Au lieu qu'on a entraînement qui est carré kono, à coup de Ukraine, parce que ça, c'est de l'insulte aux civilisations humaines. La France ne fait que se minimiser. Chaque jour, ils essaient de bluffer le monde avec leurs tactiques dégradées qu'ils ont utilisées il y a 500 ans. Ce n'est plus au vogue. La France n'arrive pas à comprendre que le monde est en train de s'évoluer. Comment intimider des beaux discours, des beaux voyages, des essayer d'être les militaires les plus forts dans votre propre pays. Non, c'est pas comme ça. Si tu crois que tu es garçon, il y a la guerre maintenant que vous avez créée. Il faut amener vos soldats sur le terrain et montrer votre capacité.
le temps de l'entraînement a pris fin. Il est temps de pratiquer à cette heure-ci. Donc, Ambola Hermina, ça ne va pas chez les Ukrainiens. Angandamra, Ukraine, le plus vite possible. Au plus fort des combats ukrainiens, perdait entre 100 et 200 soldats. Donc, comme je viens de vous le dire, Mouraka Foyana, c'est ça. Mouyani Français qui la dégué Karekono, Mouka Surasu Chikatara, Terenka, parce que l'Ukraine m'a robé féminin bi, ou Aramadini, Amekumala Hermina. Donc, nous avons dit, l'Ukraine, au plus des combats, au plus fort des combats ukrainiens, perdait entre 100 et 200 soldats par jour. Donc, Dieu dongo, ala mana dugu Dieu dongo, moko keme, kata moko keme flala, oube ka fra, Ukraine jamana konala. Ça c'est un. Deuxièmement, aujourd'hui, elle ne compte plus qu'une trentaine de morts par jour et environ 250 blessés. Donc, comme ou Sara, ou Tobe Bana, ou Tomachan, à Damnela, Poutine mega moko keme, on dit moko keme fla, ak mode fara, dugu djekotan, mais bi amekumala Hermina, dugu djekotan, moko bisaba, fo moko binani, obe fara, on dit moko keme fla, ani biduru, on est blessé, dugu djekotan, Ukraine konala. En même temps, Marfa kisse tout boulot. En même temps, chaque combat me fera kabe douma, au ciment na folo, au tina fo dans 6 mois ou dans 8 mois. Donc, amekumala Hermina, Ukrainiens ko, koube dougubla. Amekumala Hermina, les Ukrainiens sont en train de payer les gens pour quitter leur pays. Amakumamere. Wo, Ukraine, ou beka moko resara, business de Ukraine 600, de 2000 € jusqu'à 6000 €. Ou be wardi ima, il n'a faut qu'au Africain be do korodi fait tromina, katara faradjela. Maintenant, les Ukrainiens sont en train de payer les gens en trafic pour quitter leur pays parce qu'ils ne veulent pas la guerre chez eux. Les Ukrainiens ne veulent pas se battre. Ou t'es qu'elle fait. Et moi, Kabou. Alassane Draman Ouattara, tu m'entends ce que je viens de dire? Les Ukrainiens ne veulent pas se battre. Ils sont en train de payer les gens pour quitter leur propre pays. Parce que ce combat n'est pas leurs avis à eux-mêmes. Ils ne supportent pas leur pays pour le combat. Mouna, ou bien qu'on forcer, ou c'est quoi qu'elle est? Macky Sall, tu m'entends? Bazoum, tu m'entends? Donc, Ninkanga Aula Moloya, Kala Wuli Kabos Nokola, Akabo français Kakola, Akabo Otanga Jela, parce que Ulute Fognedon, ni Moro Saragate. Donc, il me sait qu'on oublie qu'on a trop de main, que la français là est carré qu'on a, vraiment, c'est de l'insulte. Mais ça, on m'a dit à la Kala. Qui a reporté Le Monde très récemment. Et aussi, il ne faut pas oublier qu'il y a un réseau de passeurs qui se met en place pour essayer de faire partir plusieurs hommes à travers la frontière, des hommes et des femmes. Mais quand on parle de désertion, pour l'instant, l'obligation est seulement sur les hommes. Je rappelle tout de même qu'il y a 5000 femmes ukrainiennes au front et ça, c'est non négligeable, mais elles sont volontaires. Il suffirait de payer entre 2000 et 500 €, c'est ça la fourchette qu'on donne pour essayer de passer à travers la frontière via ce réseau de passeurs, tout en sachant que les déserteurs, la première fois qu'ils sont convoqués, s'ils ne viennent pas, ils ont une amende entre 45 et 226 € la première fois, et puis la deuxième fois, troisième fois, ils peuvent encourir jusqu'à 3 à 5 ans de prison. Donc il y a une véritable peine qui a été mise en place par le gouvernement ukrainien. Après, est-ce que ça suffit à remobiliser les forces? C'est pas sûr, mais en tous les cas, le gouvernement ukrainien, au départ, faisait ce qu'on appelle une visite médicale pour savoir si vous étiez apte ou non au combat. Et depuis quelques semaines, apparemment, ces visites médicales seraient faites assez rapidement et que même si vous n'êtes pas prêt à véritablement partir au combat, vous seriez pris dans les rangs assez facilement. Général, qu'une armée, lors d'une guerre, cherche comme ça à rebooster un petit peu ses rangs, c'est tout sauf quelque chose d'inhabituel. Oui, mais on est actuellement, avec ces informations-là, dans un petit peu le contre-discours de ce qui nous est dit depuis 5 mois. D'abord, cela veut dire que la population ukrainienne, au bout d'un moment, y compris dans sa population masculine, n'a pas, dans sa totalité, envie de se battre.
même si c'est, à mon avis, pas des personnes en nombre important. Ensuite, on a parlé de désertion. Dans toutes les guerres, dans toutes les armées, il y a des déserteurs. Voilà. Bon, par contre, je trouve que les sanctions sont un peu faibles. Ça, c'est un sujet personnel, quand même. Bon. Et puis, maintenant, pour aller à votre question proprement dite, l'armée ukrainienne, c'était en gros 145 000 hommes de professionnels, et la réserve, je sais plus, ça va être 100 000, quelque chose comme ça. Au bout de 5 mois de guerre, les pertes ont été là. Vous avez rappelé que je dirais que le rythme de croisière est de 30 actuellement par jour, ce qui fait quand même 1000 morts par mois. Vous rajoutez 4 fois plus de blessés, ça fait 5000 personnes hors de combat tous les mois, et sans vraiment de combat. Uniquement, finalement, le résultat des tirs d'artillerie qui représentent en gros 65% des pertes dans un conflit, mais il n'y a pas de combat direct aujourd'hui. Les 200 morts que vous avez évoqués précédemment, c'est tous ces morts dans ces combats en zone urbaine, qui étaient effectivement les vrais combats. Là, actuellement, il n'y a pas de combat réel, c'est des combats à distance et une attrition. Et donc, au bout d'un moment, forcément, les professionnels, ils sont blessés, ils sont tués, il y en a moins. Il faut bien les remplacer. On devient de moins en moins exigeant sur la qualité du soldat, parce que plus le conflit dure, plus on a besoin d'hommes, parce que les pertes s'accumulent. Et donc, vous avez forcément à un moment donné une baisse de qualité du combattant. Et on va, alors, pour moi, il y a un mot qui a été utilisé, c'est pas de la chair à canon. Simplement, c'est que comme dans toute guerre, au début de la guerre, on ne sait pas se battre. Et j'irais à la limite, pour ceux qui ont survécu ou qui ont vite appris, on finit par survivre et on devient un bon combattant. Mais c'est une question de temps et de chance. Déjà, Kutepova, on l'a dit, il est mort. Donc, donc, voilà la réalité de l'Ukraine devant vos yeux. Ne me kaka au best client, n'était cinémanier, n'était filmier, ni réalité de ça c'est en temps réel dont je suis en train de vous parler. Il y a là qu'à faux, ko toi ou beka mon faux djena, ko c'est le contraire. Ko en vrai dire, les Ukrainiens ne veulent pas se battre. Le pays n'est pas d'accord avec la guerre qui est en train d'être menée avec la Russie. Vraiment, ça c'est de la honte totale. Ou ce coup de me fouille là, ou ce qu'a fouille n'y a fonyana ni kelen damne là. Moi ils veulent leurs femmes. Ou be fait tchèber kafa Ukraine. Ils veulent les femmes ukrainiennes. Ils ont besoin pour essayer de se procréer. C'est l'affaire de la terre et de leurs femmes. Donc voilà l'une des réalités qui se passe à Ukraine devant vos yeux. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. En a boy, en a dado, Dien Kibara Woroula, Kada Auma. Toabu Koni, ou ma club Bazoum Nade, Ambe Bomou Kalama, ko Amérique fene, au secrétaire affaires étrangères, Noé Tony Blinktonier, au phénomène de avion kono, Kana, Abseka Aka Niorominta, Niger Jamanala, au phénomène aller à Tanofe, à Kera Fourbanai, Yefamu. Donc, déplacement secrétaire Blinken en Éthiopie et au Niger. Donc, ko Blinken, nous Amérique affaires étrangères, allez phénomène de tourner Niger, parce que Massami Alaye ou Nyabala, quand Bazoum a fait le sondage, de montrer qu'il est même capable de considérer les risques vraiment daté américain ou sur notre côté américain ou daté français ou sur notre côté. Parce que quand Bazoum peut-être pas beaucoup faire là, parce que Netanyahu a donné analyse famille. Il insultait les États-Unis, il insultait la France. Il a dit que écoutez, c'est Poutine, c'est ce qu'il a dit. Ou bien on m'a aidé, ne m'a analysé qu'à deux, il a été très clair. What's up, man? How you doing, brother? Il a été très clair. Il a montré que ça Allah, c'est ce qu'il a fait. Donc, Ebo a déterminé. Dgoumi Kelemeke Eka Djamana occupé. Ebe ce qui doit trouver Madame Kanfola, Uluma. Ils vont pas te laisser. Donc, Anthony Blinken, on va avoir en même temps, Aye Francis Siglé, Aka Salon Kono. Donc, en tant que moment, mais il y a quelque chose qui n'est pas bon. Il y a quelque chose qui n'est pas bon. Fenobeka manipuler, vraiment, je crois qu'ils vont enlever Bazoum. Parce que Bazoum est comme un à Dakono. Ce n'est pas du tout la peine. Et je crois aussi que Bazoum veut qu'on l'enlève. Parce que ça va lui arranger plus. Parce que nous, Bazoum boy, coup d'état de Bazoum là. Donc Bazoum préfère que Tobou Kale la boy, ou l'ou la si, on va arranger ni Nigérian ga amener. Parce que ni Nigérian ga amener, ou l'ou va faire. Donc, l'air est très grave. Amekouma la Hermina, à l'air des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Ame Ola Hermina, Burkina Fene Boraki Wasso, Burkina Ira Bela Kafo,
k'olu ka jamana k'an bɛ kuma la heure min na ko c'est bel et bien protégé awɔ ko Burkina protégé len don ko Burkina protégé len don sisan ni irisiw ka anti missile ye u n'u ka radar ye faamu ko maa si tɛ se ka don Burkina kan tuguni ni basa bɔrɔ ye Ibrahim y'o kɛ bi Mali fana y'o kɛ an bɛ Ala tanto an bɛ kuma la heure min na Macron muso n'o ye a cɛ musoman ye o fɛnɛ ale kun kɛlen bɛ ka papier dɔ ladon tribunal la papier min n'a a fɔra ko cɛ tɛ muso tɛ donc o papier mun kun ladonna tribunal la tribunal mɔgɔw u y'o papier u y'a lafili les tribunaux disent que et veut plus considérer ce document rumeur transphobie la justice annule une procédure entente par Brigitte Macron. Le tribunal judiciaire de Paris a annulé mercredi une procédure intente par la première dame Brigitte Macron qui avait assigné en février 2022 des femmes ayant partagé sur l'internet des fausses nouvelles prétendant qu'elle était une femme transgender. Donc, Emadon, ni madame Nako Dain. Voilà, ni te tchè, il veut qu'elle qui a moussou à la trou de main. Hein? De pas là, il dit dans, et de la ka moussou va courir avec quelqu'un, kaba fom ronyana, kale moussou di, kale te tchè, et de la ko il dit kono. Donc, depuis maintenant, il va donc avoir qu'on était moussou. C'est un gros garçon. Voilà. Brigitte est un garçon. Elle a changé, elle a qu'à sexy de changer. Nye famia ni te ko foye bito bubara mesa ote o mase alakalla ali oronina kuna sini Ameriki uye mo munu ou sexy changer ou kuma ku médaille de douma Ameriki palais kono abu ladje kanya aka Brigitte ladje abina ye différence baté ou ñon tché et puis mena muneke a partager parce que mec la téléphone blanc anga do anga mouvement ni e mumé ka ke jamana kono parce que bi samedi et aya ladje mina mu yira wala 600 abina ye ka fo ko mɔgɔ minnu y'u musoya changer k'u yɛrɛ kɛ cɛ ye ou bien cɛ minnu y'u yɛrɛ kɛ muso ye i bɛna ye u kɛcogo u ni Brigitte a kɛcogo Sule a ma wusa ni denba ye a n'u bɛɛ kɛcogo ye kelen ye faamu différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a lajɛ. In Argentina, Alba Ruada is a transgender woman who was kicked out of classrooms, barred for sitting for exams, refused job opportunities, subjected to violence, and rejected by her family. But in the face of these challenges, she worked to end violence and discrimination against the LGBTQI+. Donc, Américains y a la bo Argentine ka médaille d'ama. After women were barred from schools in Afghanistan. Donc, an yabe mɔgɔ sigilen na ni kɔfɛ tan polisiw de don o ni surasiw dɔw bɔra Afghanistan dɔw ye arabu ye nin bɛɛ ye kamalenkɔrɔw de sigilen tan minnu kɛra muso ye u sin b'u la musoya yɔrɔ b'u la a bɛ hakɛ to a bɛɛ b'u la donc o de kelen bɛ sangala Amérique sisan Amérique président a tagara ne olu de ye palais kɔnɔ ni ka tɛgɛrɛ ba fulu kun k'olu ye ko min kɛ k'olu ye ko ɲuman kɛ ni ka se ka u cɛya bɔ yen ni ka kɛ muso ye ko donc k'o ye ko ɲuman ba ye k'olu bɛ tɛgɛrɛ ba fulu u kun ka se ka u cɛya bɔ yen ka kɛ muso ye azubilahi mina shitani rajim e m'a dɔn anw man ka to kɔ parce que alhamdulilahi danbe b'anw ka jamana kɔnɔ alhamdulilahi tagaɲɛ b'anw kɔnɔ ninnu bɛ se ka anw dan cogo jumɛn il est temps que an ka dɔn ka fɔ que nous ne sommes pas en retard an ka retard ye fɛn kelen de ye an ka bɛnbaliya na anw bɛnna ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maa si tɛ se anw na ninnu filɛ nin ye bi u ka jamana tiɲɛna u bɛ ka guerre min kɛ Ukraine ne dan tɛ bɛ k'a fɔ aw ɲɛna u bɛ n'u ka musow de tila u ni ɲɔgɔn cɛ wallahi billahi suma talahi ne b'a dɔn nin kuma in bɛ mɔgɔninfin dɔw hakili ɲagaɲaga mais anw mɛna an kun fɛ nin tɛ anw hakili ɲagaɲaga an terikɛw ye FBI mɔgɔw ye i ye faamuya u bɛna mun kɛ muso tɛ Canada ka bontoro Canadiens ma Canadiens mago bɛ Ukrainiens ka musow la parce que Ukrainiens n'u ka ko bɛɛ danbe b'u la i ye faamu olu ye tubabu minnu ye c'est des blancs brutales a bɛ komi n'i bɔra ni Kolenga ou bɛ Segu ka musow ni Sikaso ka musow olu ni Bamakɔ ka musow sɔnw tɛ kelen ye parce que vraiment olu halisa olu tɛ sisa min quoi voilà olu tɛ taa bariso ninnu ni fɛn ninnu na olu y'o dabila olu t'o la olu ma lamɔ o cogo la donc o kɔrɔ tɛ ko fɛn bɛ Bamakɔ ka muso la dɛ mais réalité de don donc ni nana Russie la muso lajɛ une femme russe et une femme de Ukraine o ni Amérique tɔ muso kelenw tɛ
kelonte bo tobu bo don parce que au lieu tobu originaux c'est des vrais d'origine blanc. Donc cette blanche là américain mo bodi là parce que uluka chafolo munana ou tiena au datuna tunu kono. Donc il faut que ou ku rattraper. Est-ce que au problème bango jamana là? Non, autant au jamana là. Donc il faut qu'il a donné comment le monde fonctionne pour pouvoir s'adapter à l'ère des infos pertinentes dans tes faits, son analyse. Ambola Hermina, Massami Alaye, avec qui kono, ko Tunisie, ko aka président Boraka Kumam Fo Uruna, ko oya changé les. Ne bala Malien, ne bala Namabrao, Tunisie président, a ma changé de. Tunisie président, avec un Sonkoro, avec Alamara. Fouille ma bois là, yefam, fouille ma bois là. Alibi, Alibi, Morobe Kassola, Tunisie, Alibi, Morobe Tunisie, ou Koulela, Alibi, Tunisie président, avec un Rassisake, africain Duna. Aujourd'hui c'est le 11 mars 2023. Il y a les gens qui ont fait 3 ans ici, 2 ans et demi. Le président tunisien, M. Excellence Kaït Sayed, a donné l'ordre pour que nous libère. Mais actuellement, on est encore dans les mains ici. Ils sont venus avec les cadres, avec les fichiers, pour dire que non, on n'a qu'à signer, on a signé. Mais on est encore là. On ne dort pas bien, on ne mange pas bien. Moi, je ne pense pas, moi, je suis ici. C'est pas ce qui est fait. Mon frère face, ils m'ont libéré en prison de Tina. Je suis ici, j'ai fait quoi ici à Tunis. Nous sommes à Wadia. À Wadia, c'est la police frontière qui nous a envoyés ici. Voilà. L'arrestation, ça continue toujours. Oui. On est encore ici. Vraiment, on demande à les droits de l'homme. Il aura tout fait pour nous libérer d'ici. On est ici là, on ne sait pas ce qu'on fait ici. Voilà, il y a tout soit retenu ici. Il y a les Burkinabés, il y a les Maliens, il y a les Guinéens, il y a les Ivoiriens, il y a les Camerounais. Tout le monde est ici, toute la sorte ici. Voilà, vraiment, on demande l'aide. On est presque 50 personnes ici. Voilà, nous sommes à Wadia actuellement. Vraiment, on a besoin d'aide. Un frère, pour parler. Donc, si ça, on y va là, ko, Moronifi. Et Bekan y fabra. Donc, Massami Alaye, Africain be Kachila, Africain be Koulela, Tunisie président meka politique qui est, né à fo Aounyana, ou Tunisie ka Djamana, avec Srani, parce que métissage de Beka Tunisie. Les femmes arabes aiment les hommes noirs. Donc, ce qui fait que, en Tunisie là, ils ont peur. Ils ne veulent pas être replacés par les noirs. Parce que quand si leurs femmes voient un garçon noir là, hein, un homme chocolat là, elle devient zinzin. Donc si ça au donc si ça au retour, ils sont en train de ramener l'esclavagisme en 2023 devant le monde. Donc Tunisie, avec tout bon le plus vite possible, s'il vous plaît. Comment l'armée russe a progressé ces dernières heures dans Severodonetsk? Alors effectivement, la situation commence à être de plus en plus compliquée pour l'armée ukrainienne à Severodonetsk, puisque les Russes contrôleraient désormais 100% du centre-ville, entre 70 et 80% de l'ensemble de la ville, et même le gouverneur de la région, eh bien, il a reconnu que ces hommes avaient dû battre en retraite et notamment abandonner temporairement le centre-ville. Pourquoi temporairement? Et c'est important de le préciser, parce que les combats se poursuivent actuellement dans la ville, comme on peut le voir sur ces vidéos. Alors elles datent de quelques jours, mais on imagine que les combats sont de cette... À l'étranger en Ukraine, cette information qu'on apprend à l'instant, le groupe Wagner dit avoir conquis toute la partie orientale de la ville de Bakhmout, au cœur de combats acharnés depuis plusieurs mois. Wagner, justement, qui a besoin de main-d'œuvre sur le terrain pour effectuer ses opérations, Benjamin. On savait qu'il recrutait en prison. Maintenant, il se tourne vers les hôpitaux psychiatriques pour enrôler de nouvelles recrues. Oui, c'est ce qu'affirme un journal alors anti-guerre en Ukraine et anti-régime poutinien, le Moscow Times, qui explique que le patron de Wagner ne peut plus recruter en prison. Et que donc, Wagner a commencé à recruter des patients de dispensaires neuropsychiatriques. Alors pour dire ça, les journalistes s'appuient sur des messages, des boucles Telegram Wagner qu'ils ont repérées, disant ceci: vous n'avez plus besoin de certificat d'un psychiatre pour aller vous engager en Ukraine. Ils ont donc voulu vérifier et recouper l'information. Et donc le journaliste a appelé la hotline de recrutement de Wagner, tout simplement en disant « écoutez, je suis volontaire, mais je suis soigné dans un dispensaire psychoneurologique pour une dépression nerveuse. » Qu'a répondu le recruteur de Wagner? Eh bien, écoutez, familiarisez-vous avec les consignes, et puis si tout va bien, nous vous attendons, nous sur le terrain. Ça ne veut pas dire que le patron de Wagner, comme il le faisait dans les prisons, va dans les asiles pour recruter, mais par contre, ça veut dire... Ça n'a pas de sens.
Voilà, Wagner a occupé tout Bakhmout. Wagner de Tara, Katara Bakhmout Bemene et Ukraine. Il s'est là, Dougou Bemene. Moutaru Betaromina, ou tout Jaromina. Il n'est safe maintenant. Ou bien Dougou 45%. Il y a des bombardés. Il y a infrastructure qui a bétien. Il y a des marfa qui tout boulot, soldats tout boulot, ni rien. Donc c'est ça. La France croit qu'avec leur gros bouche là, ça va faire le combat. Ils disent maintenant que Wagner n'a pas d'éléments et Wagner est en train de recruter des gens et dans les places de fous. Donc Wagner beka fato be furakɛ yɔrɔ min na i y'a faamu ko Wagner beka taga yen ka mɔgɔw embaucher, ça n'a pas de sens. Mɔgɔ min taara ka dugu occuper o bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ dugu jumɛn mɔgɔ jumɛn embaucher pour que ka na kɛlɛ k'u ɲɛna. Ne bɔra sisan ka statistique di aw ma, i y'a faamu. Au début de la guerre, les Ukrainiens perdaient 100 à 200 personnes. Kɛlɛ daminɛ mɔgɔ 100 fo mɔgɔ 200 u tun b'o de perdu. Tellement y'o mɔgɔw faga, ils ont éliminé plus de 75-80% de leurs militaires ukrainiens. Maintenant mɔgɔ tɛ yɛrɛ k'u k'a faga. Mais bi o bɛɛ la o bɛ ka mɔgɔ 30 faga tile o tile, o ni mɔgɔ 200 ani 50 o bɛ blessé tile o tile. Donc e bɛ tila k'i jɔ ko Wagner bɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini ko ka na ko parce que ko mɔgɔ tɛ Wagner bolo. Est-ce que ça c'est de la sens? Bon, nin ye tubabu ka baara de y'aw bolo. U ye Afrique mara ta ni nkalontigɛ la. Président Kunta minnu b'anw kunna ni Assimi Goïta ni Mamadi ni a tɔgɔ Doumbouya bɔra la Ibe bɔra la a tɔ bɛ nkalontigɛ la. U bɛ nin de kɛ mɔgɔw la manamanakan fɔ ni faux information ka mɔgɔw kɛ ko nɔlɔma, c'est-à-dire ɲɛ bɛ fɛn min tiɲɛna i ɲɛkɔrɔ u b'i lajɛ k'i kɛ i b'a fɔ k'i ye boduntuga ye ka nkalon tigɛ i jɔlen ɲɛna i n'a fɔ k'e bɛ dumuni kɛ ni i nun de ye. Donc c'est des menteurs fausse information. An b'o la heure min na Poutine bɛ ka 300 degrés a bɛ ka boli ni tubabuw ye. An b'o la heure min na Chine ni Poutine ye ko dɔ kɛ vraiment américains t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ sisan. Israël ne sait plus what they gonna do. C'est-à-dire ça c'est la stratégie que le monde n'a jamais vue. Ne bala lamɛbagaw, qu'est-ce qui vient de se passer? Ne bala lamɛbagaw, a b'a dɔn k'a fɔ ko Saudi o ni Iran tun tɛ bɛn parce que Iran de la ka ko dɔ kɛ Saudi la o ma bɛn Saudiens ma, i y'a faamu. U ka ambassade u y'a bombardé ka tasuma bila la. Donc au kɛlɛ il y a des années de cela o kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ka bɛn. Mais a b'a dɔn sisan ko Saudi il a appliqué pour faire partie de BRICS. Donc a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Iran ye Poutine fa kelen ba kelen de. Donc Saudi fɛnɛ b'u ka gɛrɛ na sisan. Saudi a divorcé les États-Unis et les Saoudiens sont venus vers les BRICS. Donc comme vous bɛɛ bɛ BRICS là, c'est très très important au cas ben, c'est obligatoire. Donc Massami Alaye, Saudi, on est Ukraine, on est Irak, Iran, Saudi ni Iran, ou Sira, ka Keleban, ka Benga Foke, ou bien tout ka ambassadeur Nyonga Dougoula, ça c'est fait devant les Occidentaux. Vraiment l'air est très grave. Hein? Ça dit bi, faut il m'a gagné Djengono Katemenika. Ça c'est des jeux politiques. Allahu Akbar, walillahi alhamdu. La ilaha illallah. محمدا نبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد أو كل شيء قدير. نبلا لما بغاو جيا كونو بي بريك نيوز تي جيا كونو مونغا بونيني امك مالا ارمنا. C'est-à-dire Amérique beka fem be perdi. C'est-à-dire Chine bora 600 kaira Amérique là ko ou prennent guerre kama tellement il veut tellement se battre avec les États-Unis. A toi drone, sinon au cas dont l'Amérique qui est fait, à la Kankishi, à la Kantanga, Oman. Mais il n'y a rien qui reste sur la table. C'est fini. Il n'y a rien qui reste sur la table. Ça, c'est des provocations en haut degré. C'est-à-dire, on ne pouvait pas les provoquer plus que ça. Massami Alaye, Amérique est dia Kosoubeke, Warsa Ninkanake. La Chine et comment dirais-je, et la Russie viennent de régler ça au bout de quelques heures. Donc, Iran, on est Saoudi, ou ka ben, on nous ka tagné, on est sabatira 600. Économiquement, militairement, et agriculturement, et tout, fakelen bakelen, goto, kele bana pepe, faut tout ni bente. Iran ka ennemi, c'est ennemi des Saoudis. Ennemi des Saoudis, c'est l'ennemi de l'Iran. Donc, vice versa, devant les États-Unis, devant l'OTAN. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ni Bekanga Dusudo, Farafun Kono.
nin bɛɛ kan ka dusu don CEDEAO kɔnɔ mais masa min ala ye ba bɔnɔla wolola den o den hali ni o la don larusi kɔnɔ a bɛ bɔ ka don jahanama kɔnɔ a bɛn ala na kira cɛ oh yeah an bɔra ɛri min na an ka président a tacogo ka ɲi mais recherche nana yira na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye ni président ma a ka politique interne n'a ma ala bɛn ka ɲa ni ala kan kisi ni an ma bɔ ka fara a kan ka tugu a kɔ ka a dɛmɛ ala kan kisi il va faire les mêmes erreurs comme ATT parce que Assimi bɛ fɛ ka mun kɛ nin ATT ni ɲɔgɔnna de kɛ a ma marché ATT tun bɛ fɛ maliyɛn denkolon bɛɛ ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ye ko sugu bɛɛ kɛ masa min ala ye o si la u ma sɔn ne ko aw ma an ye maninkadenw ni maninkala a bɛ fɔ anw ma ko mɔgɔ tɔnɔ ka t'i jugu fa donc Assimi Goïta kana bin o erreur kelen kɔnɔ il faut pas faire les mêmes erreurs parce que i bɛ ka taga cogo min na sisan o de bɛna k'i ka erreur ye ala kan kisi a ma ala ka an tanga i ye faamuya toute l'Afrique noire même les pays les plus démocratiques ne tolèrent ces comportements chez eux mun bɛ ka kɛ e ka jamana kɔnɔ Assimi Goïta o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ sɔn molobala sugu min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ bɔ ka e dɔgɔya mɔgɔw bɛ bɔ ka nkalon da i la k'i ye mɔgɔw faga hali bi ne kulo bɛ wulutigi la ko e ye mun kɛ buwe la a bɛ ka bɔ ka manakan sugu bɛɛ fɔ donc il est temps que o ka dabila an ka jamana kɔnɔ Assimi e bɛ ka baara min kɛ jamana in ye bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ ka Afrique bɛɛ la motiver mais i kana i yɛrɛ kɛ ATT ye ATT ta kɛra an bɛɛ ɲɛna il est obligé u y'a gɛn i n'a fɔ ko wulu fatɔ u y'a gɛn i n'a fɔ ko wulu fatɔ ka boli ka bɔ palais kɔnɔ fo a taara k'a ka samara to alors que c'était un monsieur ale de y'a to yuruku ni dugukolo ɲagami a kɛra ATT ka tile la parce que ATT bolo ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ tedaga de kunna a nana ye k'a fɔ ko hali ni ye bara di maliyɛn ma a t'i to yen donc c'est très très important de ne pas commettre les mêmes erreurs son excellence n b'a jigiya i ka mɔgɔw kumakan na mɛn parce que bɛɛ se ka fili vous êtes trop timide quand ça vient de l'affaire interne ce n'est pas la manière de construire notre pays je vous en prie il faut changer ça le plus vite possible à l'ère des infos pertinents dans tes faits son analyse ne bala lamɛnbagaw an b'o la ɛri min na an ka jamana ambassadeur a taara Royaume-Uni a taalen Royaume-Uni a taara ka respect di u ka jamana kuntigi ma i ye faamu ka taa ka comment dirais-je a ka CV a taara di Royaume-Uni jamana kuntigi ma donc a b'a dɔn olu ye kɔfila jɛgɛw de son excellence monsieur El Hadji Alouseni Traoré ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République du Mali auprès de l'Union européenne a présenté le vendredi 10 mars 2023 ses lettres de créance au président du Conseil européen, Monsieur Charles Michel. Lors de leur entretien, les deux personnalités ont eu des échanges francs et directs sur les relations entre le Mali et l'Union européenne. Donc, Massami Alaye, ale taara ka lettre di o jamana la. Donc, ala ka yen kɛ a sigiyɔrɔ ye. N'u y'a tɔɔrɔ dɔrɔn, a ka minɛnw cɛ, a ka na a fabara. Bɛɛ ka ɲi i fabara. À l'ère des infos pertinents dans tes faits, son analyse. An ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw la le plus rapidement possible. Ne bala maliyɛnw, ne balima africains, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka ne lamɛn ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ kuma la ɛri min na, Zozan o se k'i bo kɔmi sama la o se k'o kɛ ne y'o kɛ dɔrɔn a bɛ k'a bolo baara de ye masha Allah ne bala lamɛnbagaw Chine ka jamana kɔnɔ missile fila de bɛ Chinois bolo n'u y'u kali ala la ko maa tɛ se ka foyi kɛ u la missile fɔlɔ tɔgɔ ko DF-17 c'est-à-dire DF-17 filanan tɔgɔ ko DF-ZF c'est-à-dire DF-ZF. From China, the two most supersonic missiles of China. C'est-à-dire ni flying. Masami ala Chinois ya iraka fo. Ko mate diɲɛ kɔnɔ, o mamadan diɲɛ kɔnɔ, ma bɛ se ka ni missile flying na jɔ. Ni missile flying, ni bɛ Américains na siran, ni kelen bɛ ka Américains datugunan cu kɔnɔ. Américains b'a dɔn k'a fɔ ko bombe atomique bɛ Russie la bolo, mais ne bala lamɛnbagaw fɛn kelen tɛ ka Américains siran diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ ni missile flying kan. O de ye tiɲɛ. Oh yeah! Ni kelen bɛ k'u datugunan cu kɔnɔ, u ta dɔw bɛ fɛn fɛn kɛ ni missile in na. Ni missile in ye mun de ye? DF-17 was introduced on October 1st, 2019. Ni missile in filɛ nin ye
ni lahawla to missile fleni ni yɛrɛ la diɲɛma la en 2019 a kɛra octobre clé la n'u y'a yira diɲɛma la ka yira diɲɛma la ko se b'olu ye ko maa tɛ se ka foyi k'ulu la chinois bɔra k'u waso ne ni missile in ye u kɛlen k'u waso ne ni missile in ye u y'a essayer siɲɛ 7 missile in essayer siɲɛ 7 ne bala maliyɛnw ne bala lamɛnbagaw masa min ye ala ye a siɲɛ 7 a si ma kɛ na ye a si ma kɛ basi ye n'a ka basi min kɛ a siɲɛ 7 c'était à la hauteur 100% succès d'accuracy siguruma o kɛmɛ foyi ma bɔ a la dɔ de farala kɛmɛ kan donc o kelen américains y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko Chine tɛ jamana ye maa bɛ se k'i kulonkɛ jamana min na o de la n'i y'a la kɔlɔsi les Chinois sont en train de provoquer les Américains en tout coup à tout prix mais masa min ye ala ye américains tɛ ka hali sɛ tɛ ka wuli ka bɔ a fan kan parce que ils sont pas prêts pour se battre contre la Chine u ma pɛrɛn fɔlɔ donc o kelen américains y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko nin tɛ dugu ye mɔgɔ b'i kulonkɛ dugu min na n'i nana marifa in lajɛ n'i nana missile in lajɛ missile in ye 36 filles o kɔrɔ n'i y'a mesurer n'i y'a suma a bɛ bɛn mètre seɲa hakɛ 36 donc manamana fɛn tɛ missile in ye ni tila kana missile in ta k'a lajɛ a bɛ se ka mɔgɔ bon k'i faga i ye faamuya en 16 000 distance en 16 000 a bɛ se ka mɔgɔ hakɛ min détruit fɛn hakɛ min détruit en un moment ça c'est en 16 000 delivery nuclear with a frap of a muscle this is the preoccupation muscle this is a scoring us 16 000 cibles situées donc ni nana lajɛ sanfɛla in na 16 000 cibles o kɔrɔ ko n'a cira a bɛ se ka fɛn 16 000 fɛn siguruma 16 000 i ye faamu a bɛ se k'o lajɛ k'o bugɔ c'est à dire cible ye i bɛ fɛ ka fɛn min de gosi quoi a bɛ se ka fɛn dɔ lajɛ fɛn masina ou bien dugu 16 000 ou bien fɛn sigiyɔrɔma 16 000 a misili ka bongo kelen a bɛ se ka fɛn 16 000 bɔ k'a bin k'a faga ça peut viser 16 000 cibles à la fois donc DF-17 on y ZF vraiment ce n'est rien n'a s'amuser avec 13 000 livres can travel up to 187 000 pieds. Donc, ni nana lajɛ missile a bɛ se ka porte min kɛ a ka porte bɛ taga 6200 portées a ka porte bɛ t'o la a bɛ se ka gosili kɛ au bout de 10 minutes donc n'i y'a gosi a ka porte bɛ taa 6000 la 10 minutes kɔnɔna la a bɛ cible bɔ k'a bin k'a faga i tɛ fosi ye nothing can stop him foyi tɛ se k'a lajɔ rien du tout wa missile hali n'i y'a bila ji kɔnɔ ani bambaw o ni jilamaw u bɛ dɔn kɛ ka taa ka baara kɛ a foyi t'a lajɔ rien ne peut l'arrêter donc nin kelen bɛ ka américains na siran o ye siranin dan ye en même temps a ka teli o ye teliya dan ye n'i nana a ka teliya jateminɛ a ka teli tellement a yirala k'a fɔ ko missile ko a bɛ taga komi laser fɛnɛ a bɛ taga i b'a fɔ ko laser a b'a dɔn laser ye tasuma de ye donc laser n'est que de lumière donc n'i nana lumière capacité in lajɛ a ka teli ka tɛmɛ adamaden ka jateminɛ ma donc a ka vitesse c'est insurmontable c'est à dire adamaden tɛ se k'a image a kunkolo la foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka teli n'a ye an bɛ kuma la heure min na plus de 186 000 MPS i ye faamu par seconde i ye faamu donc vraiment ce n'est rien de quelque chose et de s'amuser avec donc c'est des lasers à ka vitesse est 186 000 il faut par seconde parce que avec a ka teli il a faut lumière donc n'y a droit à tara donc avec 186 000 mph à bord de bouli par seconde donc à ce cas là donc ni nano lajɛ au vitesse c'est l'un des plus c'est-à-dire foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ala ma foyi dan fɔlɔ marama fɛn ma dan diɲɛ kɔnɔ mun ka teli n'a ye a tɛ yen foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka teli n'a ye vitesse c'est l'un des plus grands c'est l'un des lasers qui court plus de vitesse que toute chose qui a été créée sur la terre wa ni nana lajɛ laserin ni a cira a batterie min bɛ k'a la a bɛ charger min bɛ k'a la a tɛ jɔ
parce que batterie sugu mbala abe foma ko A1B en anglais A1B moro o de bala au système min bala ni A1B moteur min bala o be to chargerie la fo 100 mois ani duru fo ite boala ita maintenant c'est donc américain ta don o be fefeke u taro bu jami u taro be tu sigimi donc ni keleme ku dako nan tu u datu nan tu kono ni keleme ku toro o toroli dai donc ni ne be chinois bolo américain kama ko donc on a dajara mo mina ko jeliw bo o mabalma ye famia donc au kelen américain fene ou ka missile de labo no e missile daglemba doy ou ya 105 millions de dollars 64 kilowatts abe bawrima no be à peu près 60 000 watts ma 60 kilowatts est égal à 60 000 watts donc ni nana déterminé au américain fene boulot mais au luka missile mais américain boulot c'est très très cher parce que ni nana la dit a chiko kele o chiko kele au missile chiko kele o chiko kele ça les coûte beaucoup d'argent ça coûte aux américains à environ 1 million à 10 millions. Donc, c'est pas du tout soutenable. Mais sinon, quand missile Mbouboulou, c'est plus soutenable, plus que les Américains. Donc, au Berla, les Américains ont soigné nous, car quelqu'un chinois ont fait. Parce que vraiment, en vrai dire, les Américains ont fait Elios, à Marfachi, ça les coûte à 1 million jusqu'à 10 millions. Donc, ils ne sont pas prêts vraiment. Alors que, par rapport aux Chinois, vous avez une lasering, avec Barabeke, c'est efficient, c'est la jo, na tiramola, abifa. Donc, les Américains, ils ont beaucoup de raisons d'avoir peur de la Chine. Donc, en bon niveau là, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, les Américains ont connu Dabouye, Chinois, Touye, quand ça vient des Chinois. Ambola Hermina, ne balana mabagao. Ala baka barala, kafiru, ubuka barala. Brésil le ya to erema, ka boka manana kodo ke diakono, ka boka ke boluson et diakono. Brésil le kumeka chetane ou ka botro, ko ira bela. Ka ke comme si, comme mo la motivé chetane ala, ou te ka dugo, ou ka carnaval la, chetane ou kumu bolo fambe fe, ka mo ni fiunke iblisae, ou be selu kan, ka bafome ou ni fon na bokenema, alma dendo be selin neka, ou yu ka so fere diakono, ou lu kera ou be dien jahanama konala, ou yu refere dien nima, ou be saka to, ou be taka jahanama, ya famu kafirus be bananima, ali chrétien te sonima, si nete mo shido ka ba ere kalama, mu sononima. Mais Brésil ni ne be Brésil bi, Brésil on be soni mo kunta on bateau, ou be tasma ou mene, setane be botasma la, ou be kuma setane fe, ou fere ou dien fere, ou be jelu bon, ou be nela, ou ne ki ka jamana kono, ou ya ke domina, masame alaye, alaye to ka masakile ala, kaka masaya ira Brésilien na. Ni kelen, ni sou a Brésilien ya donga foko ala tari dien de. Ne banana me braw. Jire dona Brésil, o kala jiko dain. Ka Brésil mine ka jido, ala ka masakile ira Brésilien na, ka ira ka fo ko duen nyale ala de taille ko sitane tate wa mauma ni eflan kafula ki talain ala bi halaki depuis mata johanam lahara mo ka bare ni ko kuntai ala be jahanama lelen aba daika depuis be jiakono amunu me yelike amba don ni e jahanama kono mo dro iba don wallahi mo ti tagaro donné mais si no be ibai a limer be boakan atigi be ke iba fo komi et ça dit flashita la tuguni. Il faut parce que tasuma de bokeh, la lumière là, la réflexion de cette lumière, ça enlève. Abi ambila quoi, il ambetra parce que ami ala tadi, donc aba ameni là. Donc ni ne kera Brésil, donc ame ala deli, ala kananga jamana ketan foka djewuli, yefamu, ala kanan dese, kan dese barala, kan salaya, faka kan kono, ko djenatre, ko soto bala, ni barate, ala kanan ko omosui, anga donga fo, ko shinimbe, malion, et mina limbla ouye. Aka woleli ke aka dalo bazum ga kola oni anga mouvement ga ko oni dia ki wara mouvement ga jamana kono oni ka jim ga parti et fena yerekeli me fait aka dado la le plus vite possible mais anga ben anga do dakle fait anga bo dakle fait c'est très très important.